Fani jabran leba ko amunu ban fle don do mali ko nani mali ko amba foye kan yanguma bisani anye aéroport de Bamako la anana anga premier ministre no shogal ko gala may ga no kumpenla ka keni abeka bo États-Unis ane ay kuma munu fo jamana la tagalen kuma ka amena jamana ko don akli nyiniga munela u bora chama kana shogal kumbe tanto ayansu an so manefa neba korbasite asi foite anya bala u bora chama kana shogal kumela mu yoblo bara inabi mi am lo barala nunu nanga we bara chuman kan anga fen chuman kumbe ukunya ga bolo go veven me anana anga ka fen nunu beta ka maintenant anga lo votera anga dégradation la donc maintenant anga dégradation la donc boya be mandé boya ma sagi me mandé ni mo wo nyuma minkiye ifuna be boga wal nyumando donc o de garam bogu yebi awo d'accord kuma nyana ne fa anso wane balma amba anche ito ni jam ne to Issa Maïga le club de soutien des amis Assimi et Maïga et de présent. Ne da présent. D'accord, au bora na munabi. Bon aw nana jamana denya de yira. Wa kele aw fana nana faso denya de yira. Sabu ka daka anga jamana amena tuba bulen bulu. Donc ala sona ambalma ke anan singi no de shogel ko kala Maïga e. A bora ka ta tinya fo tuba bulen ye. Donc amma dan soro la oro ko soro andana aéroport international la kana makono adni shogel nali kera safore an sigileme ka kono sabu kadaka ay mali kuna wolo ay afrique kuna wolo ay jinya be kuna wolo même mandi tubabu diwye ataraw de fu utlowa nu ya mefana donc rakli na la shogel ni Assimi anga nyata bu bolowa non dugun na me fe jamana ni kasuma ni trajon keleni ni san saba be se ka farakan ou be san nani be se ka farakan aka farakan wala sa nunu munu nana a ɲɛ yirana k'a fɔ Mali kun bi diɲɛ min kɔnɔ o de ye nin ye an ka tugu ninnu kɔ fo ka taa san 7 ou bien san 4 walasa Mali kelen bɛ se ka bɔ diɲɛ na n'u y'a bɔ diɲɛ na sisan an bɛ se k'an ka élection kɛ hakili sigi ma a ka d'u ye cogo min na an b'a kɛ ten a ka di malidenw fana ye cogo min na an b'a kɛ ten voilà. No fama soro ni gouvernement ni nana ko loi ta anw donc non ma se ka fɛn fɛn kɛ nunu ka ko la ma se ka kɛ de donc an seko ye fɛn fɛn ye an b'a kɛ wallahi o de an na kun ba yɛrɛ ye era ɲumana ni transition de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la bon no o de don u ka tan d'u ma dɔrɔn u ka jamana basigi parce que kow tun gɛlɛyara mɔgɔ minnu b'u kun ma jigin k'u duguma mɔgɔw lajɛ kan kan k'olu fo quoi an ni ninnu ta o de u kun na jigin k'a lajɛ maa lujuratɔ ni sariya dɔw ka kan a loi dalen don a ka ca ni san 40 olu de nana k'a bɔ tiroir kɔnɔ k'a sama donc n'aw ma min kɛ ninnu an t'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o voilà. cɛ ne fɛ hakilinaw na an tile ne balimakɛ. n b'a n je. i tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ Abdramane Sangare di sans payer. sans payer an ɲɛ b'a la bi aw nana Bamakɔ aéroport la aw nana Choguel kunbɛn na mun y'aw motivé ka na Choguel kunbɛn bi. bon min y'an bɔ ka na Choguel kunbɛn parce que nin ɲumanya parce que Choguel ye min kɛ à part Moribo ye Sékou Touré mɔgɔ ma kɛ en Afrique bon o de y'an bɔ jama cayara o jama ma caya o an bɛ bɔ k'a kunbɛn parce que o de ɲumanya kama. e yɛrɛ fɛ Choguel ninnu minnu bɛ fanga la bi e yɛrɛ fɛ u bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la. bon ni mɔgɔw y'a to yen parce que bɛɛ ni i miirina don anw bɛ nin kɛlɛ la a ka ca san 10 ye a ka ca san 20 ye pour que Mali bɛ se ka bɔ mɔgɔw la bon ni denmisɛnninw nana sisan ka fanga ta k'u bɛ Mali bɔ nɔgɔ la an k'a d'u ma k'a lajɛ 100 plans ciment in na u tɛ foyi ci 2 ans ciment in na u tɛ foyi ci u k'u to u ka baara kɛ an tɛ mankan ci fɛ jamana in na u ka denmisɛnninw to yen u ka baara kɛ wa nami minnu bɛ denmisɛnninw kɔ k'u b'u soutenir u k'olu ɲɛ cɛ ka b'olu kan an ka baara kɛ. o ye mun ye c'est que bɛɛ y'a ye bɛɛ y'a faamu ko Choguel taara kuma i tɔgɔ la i bɛ mun fɔ i ka so da la i bɛ mun fɔ gɛrɛnda la an bɛ mun fɔ an ka foro kɔnɔ an bɛ mun fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ Choguel taara o kuma de fɔ kelen a ma ɲinɛ o kɔ an y'a ye fana ko Choguel est parti dire tout haut ce que le peuple a toujours clamé et revendiqué
Mais Tchogel est parti aussi dire tout haut ce que les chefs d'État de la CEDEAO, ce que les ministres de la CEDEAO, ce que les gouvernants de la CEDEAO, les gouvernants de l'Union africaine et les chefs des partis politiques du système oligarque au Mali disent tout bas ou qu'ils ne peuvent pas dire publiquement. Donc Tchogel aujourd'hui, que le peuple français sache qu'il a l'aval de son peuple et il est parti s'exprimer. C'est pourquoi les gens se sont retrouvés dans son discours. Et honnêtement, quand j'entends Mme Parly, ministre de la Défense de la France, dire qu'on est en train de suer, qu'il a essuyé ses pieds sur du sang, chez nous, on ne suit pas le pied ni la main avec du sang. Chez nous, c'est seulement les cannibales, c'est seulement les violents, c'est seulement ceux qui font gicler le sang, qui peuvent essuyer leurs choses sur le sang. Le sang n'est pas fait pour être essuyé, pour essuyer quelque chose. On essuie avec un chiffon propre ou bien avec de l'eau propre. Mais cette dame qui a tué Hamadou Koufa plusieurs fois, même à l'Assemblée de France, elle peut nous parler de décence, elle peut nous parler de vérité, non qu'elle sache raison garder. Tchogel a dit exactement les mêmes termes qu'il a toujours prononcés. Il a toujours dit haut qu'aujourd'hui, l'intervention française, l'intervention de l'administration n'ont pas donné les résultats escomptés. Mais c'est un homme politique, c'est un homme diplomate et il a utilisé des termes soft, comme on le dit, des termes corrects, des termes paisibles et pour respecter les autres, pour montrer qu'il a même dit que le peuple malien n'est pas ingrat. Mais Tchogel aujourd'hui a donné à tout le peuple malien sa dignité. Parce que beaucoup de gens ignorent que chaque peuple du Mali, chaque ethnie du Mali, chaque communauté du Mali a eu une fois à diriger le pays en tant que royauté. C'est ce qui fait que toutes les ethnies ont été des rois au Mali. C'est ce qui fait qu'il y a la graine de fierté en tous les Maliens. Tous les Maliens ont une graine de fierté. C'est pourquoi on ne peut pas faire certaines choses au Mali. Le Mali, c'est la chair de Kouraganfouga. Le Mali, c'est l'Empire Massina. Le Mali, c'est Firul Agmamad. C'est le Mali, c'est Koumé Djossi. Le Mali, c'est Bamema Traoré. Le Mali, c'est Soni Alibert. Le Mali, c'est Bouya Haïdara. Le Mali, c'est Sekina Haïdara. Le Mali, c'est un tout. Et c'est un tout qu'on va respecter. Et le peuple, et Tchogel Kokala Maïga est parti parler à notre place. Chacun a vu ces mots. Chacun se retrouve dans ces mots. C'est comme si chacun de nous était à l'ONU. Vive Tchogel, vive Assimi, vive la cohésion. Il a parlé plusieurs fois. Tchogel Tarakuma Ambe Togola. Atara fo djebe nyana. Ambe munum fe, ambe fe minkake. Ani anyabe mina, sans chegi beba don. Kabini serbal nana, une semaine kofe. Mina munum tara kofe, beba don kele minante. Mogo e minantale a be exploitation minawde a be exploration minawde ni mogo ta ko kibeta nyanyini ibe toala ni aye ube ka panka pruti minke ube be ka fara nyogon ka parce que ku ya Mali tlade ube jaral be bi fa bon ni Mali boro bolobi ube be halaki c'est exactement pendant la guerre, la deuxième guerre mondiale a foru nyana namana Soudan no fait namana Afrique no fait afte bo allemand bolo afte bo nazi bolo. La même chose, la façon dont ils nous ont trahi par Tcharoy, ils nous ont trahi en ne jamais retraité au de l'Ekavari Douma. Donc, Tchogel Tara, nous comment nous fournissons, Horaya Kono, Dambe Kono, ou Betlaka Nenyabe de Tlobala, comme ministre Parly, nous Francis Défense ministre, en nous galantigala Maolo. Allez Tara, Foko, Tchogel Tara, c'est une façon que Tchogel Kata a essuyé François Djolila. En fait, Mogote Iteke Ko Djolila, Iti Boloko Djolila, faut nier Soubagaye. Ou bien ni tieni kelaye ou bien ni mo fakalaye il va se royer ou luka milieu de on n'est pas d'un peuple violent donc ay mou fo galontigalaye ale tisekana kuma fo yana ka décence ko kuma fo no ya adama de no de dambe ati sekan kala dambe la donc Tchogel Tara ko ba ambe to la kelen kele odla mo boro mo wele koy mo hakke min be no bi munum bora bi an shidi nyoko kala ale anya mo gore de sara nyoko aba ke to nyama go do be kan ko hal ko ah aha n'a ya jatemine ko flakera o dongo ambora le 22 septembre anya le mouvement bumbora yere wolo dorontewo mouvement be de ñogon fara ñogon ka fo ambe ka bo ka fo ko ananga armée be ñogon fe ananga autorité be ñogon fe ou ka toge du ñogon ma o bolen ko fe assise do kera no table ronde ne yere ku atelier do président e moko keme wolo wulani biduru a muso a cew do bora direy do bora sitakili do bora gundam do bora gawo do bora to moko nana ka bo fambe shiabe muso be jekulu be parti politique bala do were bala hali ancien mouvement moko do bala a député ne nyaaye a ministre ne nyaaye donc moko kuma na ka fo ko jien la mbe yoro mina bi honnêtement Assimi Tchogel kelendo ka ñogon famu ou ka ñogon famu de kono nous ka gouvernement ñogon famu de kono le Mali ko be ka ke
encore justice ka kɛ justice bɛ sira ɲuman kan cogɛl taara kuma fana min fɔ a taara ka kuma an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc vraiment nin ko in ko ɲɛnama tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ mun ɲini dɔrɔn maliyɛn ka ɲɔgɔn minɛ hali bi ni nin bɔra fana ne hakili la jeudi ou bien vendredi ou bien samedi mon frère jeudi ou bien samedi n'ala sɔnna ma boli wɛrɛ bɛ kɛ tuguni boli wɛrɛ bɛ na o bɛ kɛ dɔrɔn ka transition supporter voilà an n'u ka cohésion merci an tile Mba ça va i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Jibrila Jibo Garba ok Jibrila Jibo bi aw ka bi bɔli motivation kun ye jumɛn an ka bi bɔli motivation ye min ye an nana ka na an ka premier ministre kunbɛn premier ministre ɲuman premier ministre min b'an défend hali n'an bɛ sunɔgɔ la y'a mɛn a b'an défend n'an ba ɲɛnamaya la a b'an défend a jɔrɔlen bɛ na Mali ko de b'a dusukun na Mali kura ko de b'a dusukun na donc ni Mali kura b'a dusukun na a b'an fana dusukun na y'a mɛn an denw a b'olu fana dusukun na raison pour laquelle anw nana an bɛ n'a kunbɛn. donc e yɛrɛ dalen b'a la ko ni fanga tora ninnu bolo u bɛ se ka nɔ bɔ ko la. bon ni fanga tora ninnu bolo u se ye min ye ni ala ni kira sɔnna ma min b'u dusukun na u b'o de kɛ u se ye min ye u b'o de kɛ bon o se fana ka cɛ o bɛ diya anw ye parce que u tɛna kojugu kan na. i ni ce an tile ne balimakɛ. aba an ce. tilekɛ na an ɲɛ b'a la aw nana premier ministre kunbɛn mun y'i bila o baara la. min ye n bila baara la fasodenya n'o ye Mali kanu ye jamanadenya kanu yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ o ye de k'i ka jamana kanu i ka kɛ hɔrɔn ye n'i y'a ye an nana dɔwɛrɛ tɛ o Choguel ye kumakan min fɔ Faransi ko depuis Mali kɛra Mali ye Faransi de bɛ Mali kunkanko kuma fɔ a kɛnɛ kan Thomas Sankara k'a delila ka kuma nin kɛnɛ kan a ko Africains ma ani Burkinabéw ko n'aw ma fɛɛrɛ kɛ ka ne dɛmɛ ka ne jɔyɔrɔma dɔndɔn san wɛrɛ sommet tɛ ne sɔrɔ yan dɛ yanni san wɛrɛ sommet cɛ u y'a faga o bɛ min na Asimi i jilaja i n'i ka sécurité a ka Choguel kɔlɔsi a ka Asimi yɛrɛ kɔlɔsi jamanaden bɛɛ b'aw kɔ jamanaden bɛɛ b'aw kɔ n'Ala ka jɛ ye an b'a fɔ asubunalawo an wasaba ye Ala ye Ala k'an wasa nin ko in na kuma min bɛ ne fɛ o de ye nin ye Asimi min filɛ nin ye i y'a mɛn jamanajɔ de ka d'a ye jamanaden de don i y'a mɛn jamana kow ka d'a ye fo k'a faga a bɛ yɔrɔ min na hali a tɛ sunɔgɔ jamana bolo Choguel bɛ wuli kabiri 4 heures du matin i y'a mɛn Asimi bɛ wuli depuis 3 heures du matin i y'a mɛn mɔgɔ min b'o baara kɛ jamana kɔnɔ i y'a mɛn maliyɛn min b'o baara kɛ jamana kɔnɔ o ye maliyɛn yɛrɛ de parce que a bɛ jamana in de fɛ bon Asimi an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini Choguel an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini an ka denmisɛnninw an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. ni ce
nka a taara Mali kunna wolo an nana kunbɛn o de kama a taara farafinna kunna wolo an nana Sokɛli kunbɛn o de kama Mali jɔnjɔn b'an bolo an ye Mali drapeau ta ka na Sokɛli kunbɛn parce que Sokɛli a ye Mali kunna wolo o de kama an nana bɔ k'a kunbɛn Moro Kita kura b'an bolo Sokɛli ye an ka transition min filɛ nin ye an b'u fo k'u tanu k'u barikada u ye jamana kunna wolo yarabi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u bolo mɛn fanga in na en tant que u bɛ ka jamanadenw sago kɛ tan walahi an b'u kɔ o kuma a ka to bɔlɔ sira la rasul